amunu sogolendo ana ni wakati na mali kuna fodi bololo sirofe mali kono fagase mali ko kanama amba fo obela jirali ni nyatuma o bisimila akabi juma utukolo clip muganduru samba fla ani mo saba kuna fonia ulukeneka kasangani anga jamana nyema koni ka ladala sigili koni min koni mike araba o araba temeni na ukoni la yini do koni singa ku bina wulika joke wala sa kaseka yuruku koni ni abifuma ko corruption ko kele kapo anga jamana kon na la kada kan ko koni keme sanga wulidi anga jamana chake dakilini na belajiralin konna Abifo Djekulumi Konimako OSC ni oye Organisation de la Société Civile du Mali. Olu koni point de précédent koni labe mi kera taratado utukalo kile muga anifla samba fla ani muga anisaba. Wala sa ubeseka kuma femi karo kasega accord d'Alger ko koni relance ke ko fe kasega kuma ben ani basigi besega segi kana anga jamana koni konna la chugum. Femi S2M ni oye Conseil supérieur des Maliens de l'extérieur o koni secrétaire général ni o koni Mamadou Sissoko ye ale koni la yini do koni ke ba yira ka foko Malien mun koni be jamana koka olu joda na seka yi anga jamana koni nyeta ani a baraw kon na chugam kasangani monsieur Sissoko yere koni ka kuma wi ale ya yira ka foko Malien mun koni be diaspora la ko lu koni be femi ka ro ka fo chaman ke kateme ali aide publique koni kan femi jamana nyata ka ko o koni na ko kadaka ni atakale samba fla anitani kono to wakati ula ko olu koni joro tari jo fo keme sarlata ani kili ni ambora meta duanzan konna la femi karo kafuni wakati ko fole na ni oye samia koni duanzan sigi bako koni dusuma kasayali kondo dusu torole no kosobe jamana nyama okoro bersabula abu ukuna koni kafoko jamana nyama okoni nyina ndo ko walima uteko luka ko koni takado balaka ke ukungulula koi kadaka ko kabini samia dona jikoni ne jolendo uluka yorola ulubi clé jidila ulube tagama jidila ko odun koni manoko kosobe ube wele daka kana jamana nyama ma hali biu ka seku aklito ulla ka seka fera soro o ko konna ni ambora mta farikulo nyana jepina ko ka femi tan club sport international olu koni nga competition mini obeke sienfli ni bulofili konna nanko ma art martiaux kerengene la karate ni obara uta ko folo koni kera utukalo kile mugan samba flani mugan saba karidoni o open medicine femi karo ka foni kene ka mabacha ban ko be doni ko koni kera kun korota ko femi konna la ikado ka fo tan club dojo bela jiralen ko bi yera soro akono femi kado ka fo bama ko konna la region konna la fo ta se jamana ko fela o konima o ko fe femi karo ka fo karate shoto kan kera do joueur fana wu yera sur competition konna la nga competition yera koni temeni ko fe femi kado ka fo joro sabana o konni nan yera sur bugudi bolo femi kado ka fo flala o kera segu koni nga femi kado ka fo joro folo o konni nan sur kalaman kaw o lu koni bolo ama fo femi kado ka fo karate galo bela jirale ba ko o félicitations amana kenya o nyama femi kado ka fo farikulo nyana jede koni bitanye ni wakati na meta fe divers konna la ina fo kono anya fo anga kuna foni ya kono tukumya ko femi ka do ka fo anga jamana nyogolombo la bado katebeni ale katemelu ye anga jamana plateau do koni sanfe jabarani so do la ni ale koni kumara aka de kun soro lindo konna mi koni kela anga jamana tele so bado koni nani o ORTM ni bela jiralembe ale do o koni ko fe ngunu kon koni ayira ka fo ko mami koni kunye ale jalagi ni a bolo fen shueni koni ko o bora ka yafanyini ke o make abani o ko fe femi ka do ka fo janu nyerete bena jabarani so binani ukoni renouveau ale koni bora ka yafanyini ke anga jamana tele so ba fe ni o ORTM ka yira ka fo ko olu koni ni filila nyana maya filite ba ni ye filike higa segi ko ori nyokote ni ambore ameta Dubai ko olu koni fe Mohamed Samasiku ni ale to falete ma dogole femi ka do ka fo na folotigi bado wa o ko fe ma do mi donne no kosobe bololo siro fe kerengere ne la TikTok koni sanfe ni ale furum so koni Aisha ta maiga ni bela jali tumbe ale doni bilibili shizi ni akumi aralantuke TikTok sanfe ka kon aka furu ya Mohamed Samasiku ma ale koni furulen ko fe ayira jaw se fe femi utukalo klimuka anisa ba sama flani mugan saba ale koni jigina denche Mohamed Samasiku ni oye afuru ukoni wala sa kaseka amusuni soja ukoni na ale koni femi karo ka fosano sheni dosa amusu kono odo akana dokotro so ere konna la mingoni valeur beta ijo fo se fawari million keme saba ukonna
Haruna Sangare ni ale te mɔgɔ dɔw le an ka jamana kɔnɔ dɔw ko a ma ko Seko politicien don en même temps fɛn min ka ka fɔ wajulikɛla o kɔni ye ale ye a ka sanga ni ale kɔni ka bangeli ɲɛnajɛ ni an ko ma ko anniversaire ale kɔni lajali fɛn caman di fɛn min ka ka fɔ jeliw dɔnkilidalaw ani an ka jamana tɔgɔtigi caman ma ni o kɔni kɛra sababu ye ni mɔgɔ caman bɔra k'i ka dusuma kasayaw kɔni yira ka sanga n'o ka da kan maaw ye a yira ka fɔ ko degun bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔ ko ɲɔni a kun ka don nin da fɛ a ka se ka a don da wɛrɛ fɛ o kɔni makɛ a bane o kɔfɛ a tilala ka bɔ ka sɔni wɛrɛw kɛ tuguni min kɔni bonyana hakili ma kosɛbɛ an b'a fɔ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ni wagati nun kɔnɔna kunnafoniyaw bɛ ka tɛmɛ ka a yira ka fɔ ko fɛn min i ka dɔn ka fɔ kapu BT1 fo ka taa se BT2 ma k'olu jaabi kɔni bɛna bi juma o tukalo tile 24 sanba 2023 nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati fɛn min ka dɔn ni wagati ko fana fɛn min ka dɔn an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don kalanko kɔni ma an m'ale ka communiqué ni jaabi kɛra bɔ fɛn ye bi an b'a fɔ ala ka jaabi ɲuman di examen kɛbaga kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma ni maa minnu fana ye a jɛ a kana kɛ u kɔnɔ u ka fugariya don u k'u jija ka san wɛrɛ ma kɔnɔ foyi tɛ maa sɔrɔ gansan ko ni bolo kelen kɔrɔta k'i mako tɛ mɔgɔ la i k'i jilaja ka kelen to fana kɔrɔta ko mɔgɔ fana mako tɛ n'a kɛ i la aw minnu bɛ fɛ aw ka feerefɛnw ka lakodɔn aw ka cakɛdaw ka lakodɔn a bɛ se ka aw sɔrɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ aw minnu bɛ fɛ aw ka foli ka kɛ an ka kunnafoniyaw laban na ni aw ye an ka kunnafoniyaw lamɛnbagabaw ye n'aw bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan fo ka taa se diɲɛ yɔrɔ wɛrɛw ma a bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira ni o ye 94 42 23 82 ni o ye 94 42 23 82 aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman na an b'a fɔ aw k'an bɛ tɛnɛ don ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di aw ma k'an ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ